أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بنعمته تتم الصالحات. نمو دار الموت بالتيمن على من النمل أي كنوا درس الجور منا نوي كفور بنابي مامون سكون روبتو قرآن متشابه النفي مامون بوم يوم في نالك لتشوب سجا شايا سجا لكالي كشايا كتمل لكالي تشوب كلينغا روبتو النفي بعد دبو فتنة يقبل كما ani ka dabo ka korot nomi ka ke kuyere kun deme ko tabulu jengenuna o ala o kuma datugo mege ay kuma min to ala o dugowi ay ankala dugowi na dugow donga kuma min do akuma kono ka du afuma kabu nado be filla uto aslama ya kono nisra do minani e ufe ni ala yere wusu jengeni kibaru bana o nyefoli ay ala surala kan ndugo wuntu ola bana anga anduskun kalfa alama ka ala deli akan sukun sabati ka ala deli akan sabati liman yaka an sukun kana jenge ka da kofe komin nun da jenge na chukubla la hawla wala quwwata illa billah. Sifo ite joy da bali fo ite jobude ka kudo yela makabo chugodo la ka ke chugore illa billah ونكرني على كسي إلا بحول الله وقوته ونكرني على الله تعالى كسينا كي لمنا كدبلي أنا بكمل ولا أكلمين دوي ما جامن بعدون ومغوّر بعد كلام كشايا كلامي كشا أنا دوّ كتاولا أقرأي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا أنت على لا تزغ قلوبنا كان عون سكوجه بعد إذ هديتنا ikele kofe ka on kada wa hab lana min ladunka rahmatan ikon zo hinena kabo iro innaka kado e ala anta alwahhab edi soni masai. ربنا أنت يا الله لا تزغ لا تزغ يا رب كما ندعو يدرشي أسيبنا أتيم ما لجك أكلا ما كما كم يقول ربنا لا تزغ قلوبنا ويكتم دفو
nga min be qur'ana kono dugo in konna otoy la tuzigh zaygul qulub udskun jingani de koy alladhina fi qulubihim zayghun anta meno lasa ko jingabe ma mun skona o jingabe ko kuma kile ne yoana na lefle ko jingabe ma mun skona ulubi tu mutashabihu nafi mana ni keto de ka duwo ke kana yi o mohawla rabbana anti ala la tuzigh qulubana kana on skun jingabe بعد إذ هديتنا إكلي كوفيكا أنكادا فلبي على دي كوين ببسيكتا على دي كاندا على دي تاي نعلى إمام كاندا فلباتي لدي ودي دووي ما مامبو أما على كراكا دوو بي صلى الله عليه وآله وسلم ونين دووي مبومي يوم فيه we na kadiba fuko ndugo yi o fasari ndugo yi fasari alakira ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujmai ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik aw ala ta'atik aw kama qala sallallahu alaihi wasallam ya muqallib alqulub ala bismu yalama tula tugo min kadi ثبت قلبي لتسكن سبتي على دينك إك دينك أو السبتي أكا أني كنا جنك واكا يا روني بيك ما كلي فتوى دمادة تكلي والقرآن نسونا نمي جعلي أنقلا أنغاني مفو كعلى الديلين نكما كني هذا جونت على الديلين نكما كان فوي ني أسلوب فوي ni ala majamuni kan foyi min kadi ala katime ayre ankala minaka dugo munu nana qur'ana kono ode numéro 1 o kofi ala kira sallallahu alaihi wasallam ay ala majamu ni dugo ke tugumu o bitugora o kofi sa shariati balifana ire ki mago ina ala fe على تنوني تنوكون الشراب الصن تنوكان منوما هل يسرى وما سبي نسلا وجوينا شراب فنبري وكرار بكانا سو وكري ركا كانا سو كون نك ماموتولي كوني akake ala wele chwe شراب الصن ميما kadaka adama dun yere dama ni yonche ko do e majamuni kan ni ba fa adama dema o to fa alama kudo e tanuni kan adama de be tanuna ya alati tanunu wando ya soro ibina okuma kamun fo ko kuma kaunde do munun sabati le do ka fo ku bisiga ala bisiga tanuni uyi ala bisiga majamu ni uyi ala bi deli ni uyi fala haraj ka kana kiyana ko ibo kuma munun la ko do kafsa kateme minna alkraka hadisa laka sallallahu alaihi wasallam wal ma ko kafsa kateme minna qur'anaka shari'ati odatunya kadaka bado la miba na madini lafiya wai alai rabbina kuma kamun bo a duskuna ka ala dilini koyi na rabbulu majamuni kan de bale farfuni kusube ani fana abina magu fo ka magu prepare la tike ka tukula shari'a bodayene da duwala samanti minna qur'an as-sulah مننا لك حديث صلى الله عليه وسلم ربنا أنت على لا تزغ قلوبنا إكنا ونسكون بعد إذ هديتنا إكلي كوفك عن كاندا كنا نسكون جنة تنكرا ما مننا قصينا ابن فراو مغوكا ابن التقوم متشابه للنفع كما مني ni shaytana bisiga waswasa do yidskuna ni ay o kuma kamununa na Qur'an kono o kuma kamununa na alkira ka hadisa wala sallallahu alaihi wasallam bitko fa kuma chama mbo chuo nabi alaka kishama hal islam ya kono ama dam nabi koy
نكون مدام نبي سيدك ببصرة أكرا عمر كواجلا كو عبد الله بن ضبي فانا تقو كنا نيورو انفورتا نفنا فورتا نفورتا ويورو تاتا أبتوكا شبوها دو مغو بوكا مغو حكيلي نيامي عمر كوكا ويلي كان عندنا يعني كان عمر تمرو نيانزو كان يربنا أبو الكلام تمرو بلو أنت تمرو كو كلامك سوى تمرو نيازان دو بتمرو شونا هو عم في سقبوسو ني نغو بوسو من كلو كجلني بقول بكناي من تمرو نيازان فناي بقول كلاي الطرق موريو وشامان لا سبوكو وداتبو كابلا أننا نيجي واركو أما أكيد جوني أكو عبد الله بن ضبي أو واركو أما أكو ندي فناي عبد الله عمر من عمر يكلم فوش كابو وبانا يكلم ورا فوش كابو وفو أقول جوجنا فو جولي ببوا أقولنا فأقول يا أمير المؤمنين أكينتي أتودي وسوسا سكسكنا نفهم فيهم من يقولوا كنا بتارا أقوى بتارا أقول مزجان بفهم فينا أقوى بتارا وني رواية أننا تاركوا قفل الدولة الله تعالى أعلم لو كومري أبغى شيء سبب بابغى ناكنرا awele kana na kenera bisiga ka kabko ko fan ayren nana jongwala fo ko chenale tubira ka boni fen ma utara ka bale kulo era da to ana made bena furadu ana made bena men chugodo awdi umaru jalakin na anda fo ke fana ka alla diginda ko fladi umaru yayi ko ni tade bisiga furakeni ana made bena furadu woni mo kenyonga bena gembiridu ni bagaw ngenyonga ni bagaw ngenyonga be berekele danga ya dama don ngenyonga da to amu kodo yi ka fa ko salafu bela salaf salih ka fa ku kodo mualaja chugodo la kodo ku munasibu yo tigika kola wati la ko dila chugola ale o keti la korate ka ko ni mam fana ni kuma yo ana fo ke e ka o nwana kola la na umar ko ni furake ni chugoinde la riwaya wadanna na kumaru kangar da aka sikida mgoye ko moka yi ka to imashi kana ka kuma lamin shuba ma ya dama de kuluma de in yoro ina ya min foka faraka iba don ko karamugo te kuma yana ma folai inita ya ngolo itebe ani kuma do inda kine de aha ka foko amba fi kana karamugo warella me ngado male ne de ko mamunu be kono shutomo kanfola ere ba don ko ni na meni kuma kura façon do yi mi rete famu ala ko la fiyo ma ta shino mama dilika fo o kuma façon nane dongodo de buluka son kura do ka ko lame ka ikngolo waswasa nyeshi ire ma ki siga idame fon fena ka koro ki siga bela o de nyonye ne do malab ima ni doma wuli ko hadisa tala do wuli ko ame tahajjudu mina ko harami do wuli ko tarawih ko e bidai ni umaru ye ningeta abogare ni ikika batoka eta umaru ko eta abokari tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun awa don maunu be kuma shidon bali fola ya abu don aba tuku kulame oda nyana yini alfason kenela komi nganga minge ne masigoke ne kon nganga minge ne boke nya ala sona nganga temala de nganga la o komi ni masigoke ne ka teme kon ngani ngalla ne boke na ala sona ustaz dode ba nga yorola afota ni tlala doro nebi limata era telefoni o femfle
ni bingana ta yo ko ni ba faga tola me wal ni ya to iba ko ba faga tola ngana tigi tla do bi blimati ni ya ro ko ma do kwa kana ka gelen ibita hazuru kono per mi mana ba la liste noire ka ba bloqué ati yon zrobi abkete wallahi hal ma mi dokala kuma be ni ma fara lameni ma bi abi farfa ala ko bara chabar era ni dokala kuma bet lame koy ya qur'an ko inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula o kuray ko adama leti febbe lame o masiga ni yoro de fam ki ka do meni yeli usko be femunu meri ko ala bina yingali kenin bela eta med dungo da fo ko kuma ibi yinga ka kuma fotala wa o adama de bi yinga ka fen la meta di fanana e japu ya te femi lameni ka telefoni tay ala ya maradi mai ka tele tay ka radio tay ede bi sigi ka kuma langolo lame ka tro fo ko ke masika sunoko kwa wallahi nya lame masika sunoko o kwani ndafika kuma jugu fi ma ete koni e ka fen lame yere ba do femi ni alla me jisnogo mo ko do be jamane ga beta don ko ni ulame ti kuma yena ma mewda beto don e ka an ya nyeda iba do ko ma yena mate o mo bi ma mo lo bali yele flia ya kaba kuma do damne e ba do ko ni herete ni tola mama na ala bonya ta yoro na kuma damne kaba damne do ba fam wa e o famu kuma kumbe minga e o don eni ala che na soro kwa kun ifa kunga kuma damne iba to la me na soro ko a isigile do ya e do ai ba to wata bo aba furuto akara iba to la me ijugu na ika ikunga kuma ta bena minfi biskiya to la me ma don ba bodo be na salam alaikum ako kale ka dimi ba akasa bara fladila kuna le femme mi ba toro kale ba akasa bara se flado ko gawli alika dimi ko ba alika sabara se flado kuna le femme mi ba kale ba akasa bara se flado ne ba ko dona bisiki aski ka fellame e bala kallama abala ki toro ika ko baw bala kallagoshi ka dina bala kallagoshi ibala ika ebo lame fuka to fori ka to ka sigo ka ko lame ka tla ko partager ni de kembe monere te kuma na islamu simbola ta yoroshi ya soro doro ya supprimer a supprimer ka don nyamamina kono ka supprimer a boy kuna ere boy kuna ske ko in fitne barka buya nabi itura ka kuma bella me komba mina Allah ay mu wore fo wada wajibi re kam mi me bo mew an anti kibaru chaman la siya do be olu waqi actualité no kuma charna iski ko lame o ino me imiski ko lame o ino me o kibaru na jebem anga ere de be tugo kibaru jugu no fe ko lu mutabaa e a donni ate dina kula ma be dungodo aba kuma kura fos la bema e be pressé ka fen kura ulame nani shetana ka waswasa ko le bena ira la domina aba kuma do be du yakili fede donale ibina balika ay pourta ini minfo e pourta ni chenya doni a fitness ma ira da sama kasira o ngani mbeko fe ni mami qasdu human laire ay amba lamede ube fele munun tiga islamaya kama wala sango don aywa inma al a'malu bin niyyat wa inma li kulli imrin ma nawa ko ni nasiha de fo ni ko kumbala ko kunyuma mi bolo itala no mamun islamaya kele fanga don fana ube min fo do bina may jabi noy o qadru hake ne bodon
adamade ame silamɛya jugu kunbɛ ni faamuya ɲini min ye o hakɛ dɔnnen don sariya b'o faamu wa o mɔgɔw fana b'a damana bɛɛ t'o kɛ o b'a dɔ bɛ yen ala ka dɛmɛ kɔni kɔfɛ ale bɛna nin ka subuha min lamɛn ni ala sɔnna a ma a tɛ foyi tiɲɛ a ye a bɛna lamɛn ka aradu de k'a kan k'a lajɛ a bɛna kuma in ta seleke ni seleke minnu fɛ ne t'o bɛɛ datugu nka o mɔgɔw de b'a dana nka n'a kɛra kalo-kalokan fɛn o fɛn mana fɔ aw b'o cari maa bɛɛ b'a lamɛn maa min tɛ foyi kalama diinɛ ko la walima i ka faamuya ma se yɔrɔ dɔ la i b'i ka bato la i b'i ka misilata la i b'i ka darisu lamɛn na kuma bɛ yen n'a nana i tulo la a bɛ k'e yɛrɛ ɲɛna ko nin ma deli ka fɔ diɲɛ kɔnɔ e ta ye minnu bɛ ka silamɛya lagosi bi u bɛ kabakoya kuma dɔw la wa hakili ko silamɛw kɛn bɛ k'o kumaw de dogo ka d'a kan o ye o kuma mɛn ko fɔlɔ de y'ale fɛ silamɛ bɛɛ b'o kalama o kuma yɛrɛ faamu bɛ silamɛya la nka ale min tɛ silamɛya si dɔn ale mana puye o ka dɔrɔn yii ko i bɛ se k'u kɛlɛ ni nin ale bɛ se ka t'i sigi dɔrɔn ka video kɛ ha e ma ye silamɛw ye han e ma ye ko nin furu in bɛ bɛn e ma ye ko nin han nin ye mun diinɛ ye o b'a sɔrɔ o tɛ kabako yɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ o ɲɛfɔlen don o ɲɛ faamuyalen don mana ko in b'o cogo de la n'a sɔrɔ e ka diinɛ faamu tɛ ten kuma dɔw lamɛnni tu'arrid nafsaka lil fitna i b'i yɛrɛ bana mini fitinɛ ye a man ɲi hakili ma dɛ wallahi a man ɲi hakili ma bal hali kunnafoni yɛrɛ bɛɛ lamɛnni man ɲi hakili ma e ma an ka jamana kan sa adamaden ka ɲinɛ ka ca maa si hakili sigilen tɛ basigi tɛ mɔgɔw la ten min b'a kɛ y'a kuma minnu tɛ kelen ye n'i tora k'olu fara fara ɲɔgɔn kan i kunkolo kɔnɔ kumaw de bɛna ɲɔgɔn sama daminɛ i kunkolo kɔnɔ wallahi nin ye tiɲɛ de ye e bɛ maliyɛn maa sabatilen bɛ ka dɔgɔya parce que kunnafoniw tɛ kelen ye dɔ bɛ ko dɔ fɔ k'a fin bɛ mɔni dɔ b'a fɔ k'a jɛ bɛ walawala bon dɔ bɛ ko fɔ ka taa sira min fɛ dɔ b'a fɔ ka na o contraire fɛ bon e b'a la k'o bɛɛ lamɛn k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bon ni adamaden dun n'a ye kibaruya lamɛn sisan hakili bɛna analyse de kɛ automatiquement hakili b'a fɔ k'a b'a analyser a nin ye nin fɔ a ye nin fana fɔ ka fara nin de ta ye tiɲɛ i sigilen n'i tɛ ci la kuma dɔw la hakili bɛ mana n'i ma fara dɔrɔn fa bɛ wuli la i bɛ caw bɔ yen a fɔ ko fɛn ko karisa k'a cawlen don ani fa tɛ kelen ye i y'o dɔn k'a caw mɛ o de t'a dibi min yɛrɛ kɛ o de bɛna to sa an bɛ fɛnw ɲini k'u to an pɔsi kɔnɔ an bɛ fɛnw ɲini bafilaw ɲini k'u to an kunkolo la kuma si bɛɛ lamɛn de b'a se adamaden ma e ma alakira tun b'a kankari da sallallahu alaihi wasallam bawo n'u nana ni gafe dɔ ye k'u y'o sɔrɔ ahlul kitabi yɔrɔ kira bɛ kankari da u y'a la hali n'a sɔrɔ kuma ɲumanw don u k'u wasa don ale bɛ kɛ ka min f'u ye u k'u wasa don o la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a man ɲi hakili ma dɛ ala k'an kisi k'an ta fana ko ala kana an dusukun jɛngɛ a kɛlen kɔfɛ k'an kan ta wa alakira yɛrɛ ka ko dugawu min ka ca alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ka tɛmɛ dugawu bɛɛ kan o de ye dusukun sabatili ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik alakira tun bɛ nin de fɔ ka caya yadɔ anw caman bɛ yen hakililatigɛ ka teli ka na an ma ni min ye diinɛ ko matarafa dɔɔnin dɔrɔn ale yɛrɛ ka jate la ale tɛ se ka fili yɛrɛ mɔgɔ filila tariku la maa minnu kun kantara ka se hakɛ la e ma se o hakɛ ma fɔlɔ i ma surunya o yɛrɛ la n'i ye tariku kalan mɔgɔw i ye kanda sira minɛ ka tila ka fili fo fili cɛjuguba an ko cɛ y'i to alakira kɛrɛfɛ wahayu sɛbɛn na ka tila ka muruti ka taa kɛ maalankolonba ye a bɛ silamɛya lagosi a dɔw ko ala tilala ka fɔnisiriya ma ko a tilala ka segin kun ka to Allahu ta'ala nka adamaden kana ɲaga i bila mana i mana ɲɛ yɛrɛ ɲɛkɔrɔ cogo o cogo i ka sabati ɲini ala fɛ i ka kada ɲini ala fɛ kana ko an tigɛ ala kana anw dusukun jɛngɛ i kɛlen kɔfɛ ka an kan da taa ma ɲi dɛ ngo
ibe adama de bi abe islamaya la ngabe islamaya ka kala gushi ayre ka jetila islamaya na islamaya de la gushi ka bruja ne mo yeni malite o kile ngoni ne ko ni kamana ko de ibe ya mo wele kana dine mi masaw iyere de biski ko dine kile la gushi ko el ma be dola avali na masafiri la iska kan na masa kuna ka ba ma bi ni zawani na masa tulli ina masa misheni ma bi ni zawani est-ce que ni mo bi yon gori kana la ujo ka file ni na masa bi ujo ka file ko ka hakili chena ba ko faulal ki sigi kan na masa kuna ka to ka fo ma bi ni na masa izawa ni na masa juguni ni na masa juguni ni na masa tulli ma bi ni zawani Kito wajul law wajul kala ijmei kama ko wele kana islamaya madia kito wajul law ka to ka islamaya la gushi o fo ya muslimé do jugo tike ka islamaya la gushi sa la gushi rota islamaya la sa kariye ni gawo islamé munu yala la ka jamana o coloniser ngumbe dina dola muna ato fo luma ka yala kana be mogo ka usigiyoro la ka mogo chama fa uchela ka yini ku ka dine jaku ya yelema ku mina ku mara ku ka kan minewula ku ka tabiya be minewula munu yo ke ku be dine do law muna awtulu ka o dine majamunoyi colonisateur ku be dine do la mamunu yalla la ka jamana coloniser u ye kojugu munun ke on islamaya jihadu tisuma hali doni atisuma islamaya jihadu ni nyefo jugu te fen jugu yere ta kono kanda de nyine to do ni i wele to de do kana here ma o dama ko mi ki ide kele akal lesonta ki de kele aka kemma ya ka sayre ko dunna tawla ka kele ka bla bara sraka islamaya o da madike o amma islamaya famu jugu mana islamaya min bla ko jugu min kella ni islamaya toy o tita ko noro islamaya la tata ni la diria ko do beta ko nga noro itala dine wore munun fleka ngere sangoro tabika fo kulu de billa fiya no fe jien kono lu de benna olu de nana ka jamana u kana be maka ali na te kontina kelina kana amine kamara u kama qorobaw fa ka dugudo shilatunu ka kojugu façon beke u mara sambi chama sange me chama ko fe ka ta fana ku ka la da jugunu ka ko haram yali unto jamana u ka ni alamul islami ni istimar ka colonisation ka crime bo ala islamaya ere yugo yaba islamaya jamana ka ni colonisation bo ala tobi de na anga islamaya karamo to kuma ka anga islamaya karamo datu na yele o ye bomi ci misiri kono ne ko bomi ere tira misiri joli ere kono ci kono la ilaha illa mo do bomi ci misiri kono ma no islam no o bita ko noro islam be la ba mana ci islam o de la takla ka awtigi de ka ngini ko shidon islam a konti la ko shinoi e ma min na bomi cinena nga bato kero la e ni o tla de ka bato kero tla la ka la ko shino tigi ka wali hakili me benifa Tesla me fait dama do ñete am ko nu be kalama ko jugu munu bala ka ke bin islam e toy abe fam yara sisa abe ko bora fiena akobe ko bora fiena be fura bora be woro nyema nga kafiru nyesranye o da tu islam e la gushina ka
ka kota ka noro ka dine na jakuya wala sa ka kafiru jein ete kafiru yere be sharia ka bi ka fo ko nin konnu ko dine ko tebli ako damne na mama ko hakilla ko dine ko do sida be afam munu yere ka ko dilale do lu minana abri fini jigoro fo yere fe ya ka dati magawla de afora kafiru minana ya una be islamaya abri fini biru dala ka islamau fa ka kujugu to da islamela islamé karamo to fo e bo de noro ta ko noro islamela je dungo bon yani anga to ga islamela go shika ando akono c'est très simple e ka bodoro bo ango laje yani ka to ga mo décourager ala ko ma fa dina do voilà doro voilà wala min gain katema kai ka mo wele ga tawla te katuba ke ma fadine wajuli kelai katuba mo wele kana ama katla ka fuye ko ma fadine do ategete de ibe boala di ibe boala iba fo ne kumbale la nya sura le mai ale ma fadine de ale beta sisa ndara ndela ay na ngange abikete di ata mata mbirle nyonde atigede de ka tuka mo wele ka dukula katla ka tuka yidi ko do araka nyuma katla ka tuka akutuko lagushi ha ile be mo wele kana kuma katla ka tuka akutuko lagushi o tiere o defam mana ni mini mami siambe islamela ka boala ete islam weli dala koni ere de aslam folo e po ko bala ka kono ni mo ma o fam e de bo nyefo mo wi o de ka bare ali mo wora unana sira ka fo anye bala o kan ndine am go bininge e min bala ka Allah se e de bo nyefo e o ja e de bulu jabi ngane ere koko ko ay tiendo nimbala atikete de para islam e ko na on nga yilla on mi ma fa dinete jugo ya dinete mo do de dona kono ma siga ka chugo la jugo ma siga nye ma do dona kono bu jugo ka ke ni atoy on be kojugo ni islamé to bu fala on ba yeti ta islamé yuma tabulu wara shi mogote here to tila katemaka oti iti dine wara shi mai je kono o kariye islamé yuma ko o ti tabiya kai katema islamé yuma tabiya ka ate je kono de ye fie islamé be ke Allah gushna islamé do de ke wale do fo odun kaba ala ka jeda jebeti hal nabi mo yere balole nyena mo do turu no fe hali u yere kerefe mo do filaka kodo ke nga otilla gushi se nabi mai mo otilla gushi saka tasra mo kadura men mbela mo ba fo islamé de make ente bebi yere defayon bebi ka ton defaya bebi ka tabolo defaya mashta sigi ka tabolo la goshi wal ka ton la goshi islamia furuba toide o de beta ko la goshi e mundine ngani ne mun toy o de fode ne mun toy fanda muganto kari to mene ka fada mugwa fo iba o to fode nga kuma bes la me ay sabalisa ay to anga nyo la me ma fo ke adama de yere bilama mi mo sura mina sa aya masoni adama de ni dungal la batoli ambo dama de kololo kono te islamé ma fo ke mala islamé mo wele kana fon fe ma anga here be mina jena anga here be mina lahara